L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugujukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Complexe scolaire Mamadou Camara niso kologiria bi bɔ a soupassement ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la complexe scolaire Mamadou Camara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen no a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Camara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000 complexe scolaire Mamadou Camara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na
n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Yirimajɔ Atetebugu 759 logement min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logement olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nansarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Labbaik Allahumma labbaik. An balimaw nin ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ka commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na
Sumatra e ka kari, Sumatra ne ka kari, Sumatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Sumatra fiɲɛ foroko, Sumatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na an bɛ Wagadugukaw fɛ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara ale hukumu kɔnɔna don yaasa ka se ka aw kunnafoni. An ka bi sɔgɔmada in na kunnafoni min na di k'an to Wagadugu. An bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Dɔgɔkun min daminɛlen filɛ nin ye Ala k'a timiko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na an bɛ Boromokaw an bɛ olu fo ka Woyigiyakaw k'olu fana fo min ye Moro Naba ka so an b'ale fana ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo a n'a ka premier ministre ni a ka kankɔrɔsigiw bɛɛ lajɛlen ka taa se Burukina maa ɲɛmaaw ma n'o ye kapitɛni Suro Babu a kɛra an y'a lajɛ n'Ala sɔnna a ma an n'an da don ale fana na don nataw olu kɔnɔna na. Sɔgɔmada in na an b'an ka baabu daminɛ ni kado ye i n'a fɔ laada don cogo min na. An ye a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen Mali minisiriw y'u ka laadala lajɛ kɛ n'o kɛra juma tɛmɛnen. Lajɛ in senfɛ jamana musakako kuma o bɔra ka bin. A yera k'a fɔ san wɛrɛ Mali kan ka musaka min kɔni don a bɛ taa se miliyari 3,000 a n'a kunkanfɛn ma. N'i y'a ye i b'a ye k'a fɔ ko min ye musaka in ye a ka ca ni salongo ta ye o kun ye miliyari 2,739 ani 39 ye. Zen ta ye 7,000 ani 57 7,792 ye. N'i ye sariya in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye musaka kɔni dɔ farala a kan fo ka taa se min ye sefa wari miliyari 318 95 ma. Kɛmɛ saradala sa o y'a yira sa k'a fɔ ko faranga in bɛ taa bɛn 11 buruburu 61 ma. Musaka in ale sigikun o ye sariyaw ye sariya minnu bɛ tali kɛ nanzaralakaw ka baaraw kɛcogo la min ye loi de finance ye a bɛ dantigɛli kɛ sara kɛcogo o baaraw kɛcogo ani jamana yɛrɛ magoɲɛw olu bɛ se ka kɛ cogo min na. Nka anw ka jateminɛ na jamana musaka a bɛ ka don da minnu fɛ olu k'an ka jateminɛ. Sabula bi n'i ye an ka Mali jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko calatigɛ jɛkulu baarakɛ bolo baarakɛyɔrɔ maa minnu bɛ yen bi ni olu yɛrɛ bɛ yen k'olu bɛ faso ka caw la olu ka musaka ka ca ni wari ye wari min bɛ don yiriwali la min bɛ don kalan na min bɛ don kɛnɛya la. Nka n'i ye ale yɔrɔ baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ta k'u jateminɛ u ka saraw ka ca nka maa minnu bɛ yen ko olu mago bɛ kɛnɛya la minnu mago bɛ kalan na minnu mago bɛ fɛnw na fɛn minnu bɛ yen bi n'u bɛ se k'u mago ɲɛ olu ka fantanya bɛ ka juguya ka taa fɛ n'o ye jama fanba ye. Musaka ninnu bɛ sigi sen kan a bɛ ɲini ka na kɛ i n'a fɔ min ye musaka yɛrɛ fanba lawalela fo ka na se nin waati ma a bɛ ka don da min fɛ kosɛbɛ o ye nin waati in na wolomasiri tabaw ka gun kan kosɛbɛ. An y'a ye k'a fɔ o nɔ bɔlen don o yelen don nka n'i ye jamana musaka yɛrɛ lajɛ i b'i yɛrɛ ɲininka maa minnu bɛ sara faso ka cakɛdaw la maa minnu bɛ baarakɛyɔrɔ ninnu na maa hakɛ minnu bɛ yen n'i ye minisiriso kelen ta n'i ye calatigɛ jɛkulu kelen ta n'o ye institution de la république kelen ye k'a daminɛ duguma fo sanfɛ maa minnu bɛ baarakɛyɔrɔ la a bɛ ka mun jaabi di mɔgɔw ma k'a sɔrɔ o waati kelen na an ka jamana kɔnɔ dɔw tɛ ka ji sɔrɔ dɔw tɛ ka dumuni sɔrɔ dɔw tɛ ka fura sɔrɔ siraw tɛ ka dilan ka ɲɛ min ye baara minnu yɛrɛ fanba bɛ yen ni mɔgɔw mago bɛ o la o fanba kɔni o tɛ ka ɲɛ sɔrɔ. Munna yɛlɛma tɛ kɛ sisan sa i n'a fɔ jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min sɔrɔ min bɛ kɛ jamana fɛ n'i ye a ko jateminɛ tuma o tuma i b'a ye k'a fɔ wari min yɛrɛ kɔni bɛ don Mali musaka ni Mali sara ni Mali kow la o ka ca kosɛbɛ
ni wari min bɛ don malidenw kungo la an'u kungo ɲɛnamani n'u ka baaraw la furancɛla fanga ye yɛlɛma kɛ sen sabula n'i donna loi de finance kura in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ u ye caman bɔ o wari la caman bɔra CNT wari la caman bɔra premier ministre ka baarakɛyɔrɔ wari la nka min ye baarakɛyɔrɔ tɔw ye cɛlatigɛ jɛkulu tɔw ye jamana yɛrɛ ka fɛn wɛrɛ tɔw ye olu caman bɛ yen bi olu ka musakaw olu dara wuli ka bon kosɛbɛ jamanaw dun bɛ taa ɲɛ cogo di jamanaw bɛ mun don sara la o de kan ka dɔgɔya ka kɛ ni jamanadenw yɛrɛ mago bɛ se fɛn minnu ma n'o b'u mago ɲɛ kosɛbɛ o ka se ka sigi sen kan anw bolo bi cɛlatigɛ jɛkulu caman bɛ yen baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen fɛɛrɛ caman sigilen don ka taa baarakɛbolo dɔw sigi nafa tɛ olu la nin waati in na gɛlɛya de bɛ jamana kɔnɔ i bɛ baarakɛyɔrɔ dɔw ta k'a lajɛ i yɛrɛ bɛ san kuru kara kɛ o bɛ ka mun ɲɛ ni sarata tɛ minnu mago bɛ wari la kosɛbɛ minnu kan ka baarabaw kɛ minnu kan ka se ka siniɲɛsigi kɛ minnu kan ka se ka dugudenw nafa anw ye jamana ye an yɛrɛ ko ko an ye bagan mara sɛnɛkɛ ani mɔni an ye o jamana ye nka anw ka jamana kɔnɔ dugukolo min bɛ yen bi ni o mago bɛ ji la o mago bɛ minɛnw na o mago bɛ sumansiw la o de ka ca ni ba n'a si ye anw de fɛ yen min ye nɔnɔ min bɛ bɔn nɔnɔ min bɛ tiɲɛ misi min bɛ sa o de ka ca jɛgɛ min bɛ yen n'olu bɛ to ji la o de ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ anw yɛrɛ bɛ minnu sɔrɔ ko olu dun an bɛ minnu feere an bɛ taa ni minnu ye kɔ kan ani minnu labɛnnen don olu labɛn cogo o baaraw kɛ cogo ninnu de kan ka lajɛ yaasa jamana ka se ka bila yiriwali sira kan kosɛbɛ hakili la ɲɛmaaw ye faamuyali kɛ ko in na u sɔmi janyana ɲinan sabula u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔw u y'olu musakaw dɔgɔya nka min ye jamanadenw taw ye hakɛw ka se ka se mɔgɔw ma bi anw kan ka min yɛrɛ kɛ fɔlɔ o ye ekɔli min tatɔ filɛ nin ye kalan sugu jumɛn bɛ ka kɛ anw kun an bɛ ka mun kalan géographie la histoire la tariku la baara taabolo la n'an ma o yɛlɛma k'o bɛn an ka sɔrɔ n'an ka kow kɛcogo ma an bɛ ka taa kalan minnu kɛ ka taa maaw kɛ ingénieur ye ka taa maaw kɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo di économikɛlabaw ye tuguni ka mɔgɔw kɛ avocat baw ye ka mɔgɔw kɛ magistrat baw ye ka mɔgɔw kɛ sira taabolo belebelebaw ye minnu bɛ yen bi ni olu bɛ taa sigi bureau de kɔnɔ anw dun mago bɛ cafin kɛbagaw de la centre de formation de kan ka sigi musaka kan ka don fɛnw na fɛn minnu bɛ dugudenw nafa dugudenw bɛ se ka yɛrɛ lafiya cogo min na taa ni ka seginw olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na an ka la an ka marabolo yɔrɔ minnu filɛ an ka sanu an ka dugu jukɔrɔ nafaw ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye bi jamana kan ka lajɛli kɛ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw kan ka falenba min yɛrɛ kɛ n'an kan ka nafa sɔrɔ o la o ye an ka ɲɛsin sɛnɛ ma a kana kɛ dalafɔli ye ka maa dɔw sigi k'olu ye sɛnɛkɛlaw ka ko ɲɛnabɔbaa ye ka maa dɔw sigi k'olu ye sɛnɛkɛlaw ka nɔgɔko ɲɛnabɔbaa ye ka maa dɔw sigi k'olu de bɛ sɛnɛko bɛ ɲɛnabɔ a sɛnɛko mana sigi sen kan a sɛgɛsɛgɛliw mana kɛ salon ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ɲɔnɔ mara la angɛrɛ ko la a taara wolo mun na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ angɛrɛ minɛ k'u b'a di mɔgɔw ma olu yɛrɛ ye mun da mɔgɔw kan o ka jugu ni gouvernement yɛrɛ ka ŋaniya ye ɲinan fɛɛrɛ kɛra ko ka o falen o maa dɔw taar'u yɛrɛ sɔrɔ angɛrɛ ko kɔnɔna na tuguni o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di fo jamana ɲɛmaaw ka sɔn u b'u ka wari don fɛn minnu na u k'a dɔn a bɛ ka don a la a jaabi ka ye maaw ka kɛ fana maaw kana kɛ fana k'u sigi bamakɔ bureau kɔnɔ k'u bɛ kow ɲɛnabɔ an ka togodaw n'an ka duguw kɔnɔna na jamana musaka ɲinan ta a bosona cogo min ni san wɛrɛ ta fana sera ka lɛsɛ ten kosɛbɛ k'an ka kuntilennaw lajɛ sabula n'i donna sɛbɛn in kɔnɔ a tubabukan misɛn ka ca a jatemisɛnw ka ca nka n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ fiyewu maaw mago bɛ fɛn minnu na maaw b'a fɛ minnu yɛrɛ ka kɛ kosɛbɛ olu ka dɔgɔ a la kosɛbɛ sara a ka se ka bɛɛ labɔ sara ka se ka nafa ɲɛ sarakɛlaw ka se ka dɔ sɔrɔ baara ka se ka sigi sen kan jamanadenw ka se ka yiriwa o bɛ taa calatigɛ jɛkulu ni baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni nafa tɛ olu la olu datuguli la ka kalansow sigi min ye baaradege kalan bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu na ka kalansow sigi minnu bɛna na ni kɛnɛya yɛrɛ yɛrɛ ka kalansow sigi min bɛna na ni sɛnɛ ye min bɛna na ni baganmara ye min bɛna na ni jɛgɛmɔ ye min bɛna na ni nɔnɔ bayɛlɛmali ye min bɛna na an ka yiridenw an ka sumanw an ka siw an ka namasaw an ka baara fɛn fɛn bɛ kɛ an bɛ se ka u ɲɛ cogo min na ka ɲɛ ka yiriwa an ka jamana kɔnɔ k'o siraw ta a mana tɛmɛ ka bɔ yen fana an ka baarakɛyɔrɔ bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo di togodaw bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo di kɛnɛya bɛ se ka sinsin cogo di ka ninnu fɛnw sigi sen kan anw bolo bi baara min taara ka ɲɛsin armée ma wulikajɔba min bɛ ka kɛ bi ni armée bɛ ka falen
san wɛrɛ u ka dɔwɛrɛ ta u k'o fana lajɛ k'o fana falen anw b'a fɛ a ka kɛ sɛnɛ ye a ka kɛ sɛnɛ ni sɛnɛ bolo hukumu kɔnɔna ye a ka kɛ bagan mara ye a ka kɛ jɛgɛmɔ ye kalan fana ka falen an kana n'an ka denmisɛnninw bila ka taa kalan u taa kalan kɛ ten dɔrɔn u bɛ mun kalan a bɛ mun ɲɛ bi mécanicien bɛ min sɔrɔ mali minisiri t'a sɔrɔ ni mécanicien ɲɛnɛma ye sojɔlaw masɔnw karodalaw ekɔli karamɔgɔ ɲɛnɛmaw an ka olu ɲini siniɲɛsigi ye o de ye wari mana don o la an b'o tɔnɔ sɔrɔ bi an b'a sɔrɔ sini wa fana an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ n'o tɛ an bɛ ka taa sira minnu fɛ k'a ta tubabukan bɔfɔla ninnu ka kanw fɛ k'a ta min ye nɛrɛgutigɛlaw ye minnu sigilen don Bamako k'u sen fila da u bolo kan u ta ye dɔrɔn ka na sara ta ka taa so a caman yɛrɛ dalen don so bi u tɛ baara kɛ gouvernement tɛ ka kimɛli kɛ hali jateminɛ min kɛra kɔsa in na anw bolo a kan ka sɛgɛsɛgɛ hali bi tuguni ka sɛnsɛn sabula wari minnu filɛ nin n'a fɔra ko o wari tɛ yen n'i y'a dan anw ma gouvernement n'a b'a fɛ a ka nafa ɲɛ a ye kosɛbɛ u ye maa minnu ye ko u ma ye u ɲɛ la fiyewu u k'o maaw ta kɛnɛyako ta sira fɛ u k'u ta ekɔliko ta sira fɛ a musaka ka to yen a ka don o da fɛ o maaw ka ta u ka baara kɛ ka ɲɛ yaasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min n'o tɛ wari tununnen ha maa yebali o ka wariko o kuma ka ca tile fila in na an tulo b'a la fana ekɔli karamɔgɔ dɔw wulila k'a yira k'a fɔ ko olu bɛ yen u ka fɛɛrɛ kɛ u fana ye denbayatigiw ka se k'u ka musaka sɔrɔ yanni kalanta in cɛ yaasa kalanta min n'u b'a fɛ k'o don galama na o fana kana se ka kɛ n'o tɛ an ka jamana kɔnɔ bi tiɲɛ na fɛn min bɛ mali kɔnɔ nafolo don mali ti fantan jamana ye wariw kɛcogo baaraw kɛcogo a ɲɛdɔnbaa yɛrɛw olu ka bila a la jamanadenw ka se ka nafa sɔrɔ o de ye an ka laɲini nin waati na fala in n'an bɔra yen an bɛna min ye an ka wolomasiri tabaw olu ka baabu kɔnɔna na min ye armée ye ale ka wulikajɔw barika bonyana kosɛbɛ nin dɔgɔkun in na k'a yira la sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na mali wolomasiri tabaw ye baara dɔ kɛ kidalikaw fɛ yen nin kalo ye tile 27 k'a dugu jɛ kunungo la n'o y'a tile 28 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kidali ye armée ale ye mɔbili 3 n'o ye pick-up ye olu kun dogolen don a y'olu kɔni bɔ baara la fila fɔlɔ minnu tun bɛ yen n'olu kun bɛ ka taa kidali yɛrɛ worodugu yan fan fɛ u ye olu gosi ni sɔrɔdasiw ka pankuru ye pankuru in kɔni ale sera k'a to mɔbili 2 in bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu sisi min bɔra wolomasiri tabaw ka kuma na a sisi b'a yira k'a fɔ ko min ye mɔbili ninnu ye minɛn minnu tun b'u kɔnɔ sa a bɛɛ lajɛlen mugujugu ye minnu bɛ pɛrɛn wa n'u ka sɔrɔ u ka baarakɛminɛnw don mun bɛna se ka ŋaniya juguyaw ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma o hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye gosili filanan min fana kɛra o taara se pick-up 3nan ye ale fana ma o fana filenkolon cira k'o dagolon ci nin wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ bi a bɛ ka bamananfɛn ninnu ka wale kabaw kɔni ka sigili ka na ka nikura fiyɛ u yɛrɛ la kidali marabolo la k'o ban maa minnu bɛ yen n'u t'a fɛ basigi ni lafiya kana ka se ka olu kɔni k'u ka kow dan sira la baro kɛlɛtigi ko sa ko ka wolomasiri tabaw fo baara ale kɛcogo ɲuman na cɛsiri ni timinanja o waati kelen fana kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ye u ka pankuru ye wulikajɔ kɛ sunsan ni ale ye kungo ye kungo min bɛ joyila mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulukoro région kɔnɔna don u ye wulikajɔ kɛ yen sa ka taa gosili kɛ yen min ye wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ye gosili min kɛ a kɔni taara bɛn maa ninnu ka minɛn girimanbaw de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa minɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ n'o ye pano solaires b'o o la ka taa se u ka bololaminɛn wɛrɛw ma min ye armée ye ale sera ka nin waleya in bɛɛ lajɛlen kɛ u ka basigi ni lafiya kɔnɔna na min ye pankuruw ye dugumacɛw fana olu fana y'u bila u fila ni dɛbɛ la sabula maa bɛ yen k'o ye duuru don fiɲɛ na olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra baara la armée ale fɛ baro kɛlɛtigi ko sa ko nin kɔni mana to senna ni ala sɔnna a ma bamananfɛn ninnu ka wale kɛbagaw kɔni dogolen don yɔrɔ o yɔrɔ sunsan ale ni faya kɔnɔna na wulikajɔ ninnu kɔni sera o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma diripa ale de ye kunnafoni ninnu bila a ka bɔlɔlɔ siraw olu fɛ bi ntɛnɛn in ni ala sɔnna a ma Musa Mara ale ka kiiri o bɛ kɛ cybercriminalité kɔnɔna na Musa Mara bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɔni an ka jamana premier ministre kɔrɔ don ale minɛna ka sababuya kɛ k'a ye sɛbɛnni dɔ kɛ cybercriminalité mɔgɔw y'a wele a bilara o bolokɔrɔ kaso la bi ni ala sɔnna a ma a ka kiiri o kan ka kɛ cybercriminalité la u y'a yira sa kɔni ko olu b'a fɛ sa min ye demande de liberté provisoire de k'o kɛ ni ala sɔnna a ma fana nin kalo in tile fɔlɔ arabadon a yirala k'a fɔ sa min ye parti politique ka cili kiiri min tun bɛ commune 6nan kɔnɔna na ko jaabi fana bɛna na di o ye kiiri ko fana nasira ye tuguni maître Muntaka ale ka fasiri don alamusa n'o o ye octobre kalo tile 2 ye cybercriminalité la sa parti politique ɲɛmaa 12 olu ye laɲini min kɛ ka ɲɛsin Mamari Bitɔn Kulubali ma ale ni Mulaye Keta n'olu ye CNT maa ye
o kiiri fana kan ka daminɛ cybercriminalité ale kɔnɔna na dɔgɔkun in na kiiri minnu bɛ yen nin ye o ye maître Muntaka Tall ale ka fɔ la n'an bɔra yen an bɛ taa Tawudenikaw fɛ yen ministre min bɛ bɛn ni kelenya kunna n'o o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ale kɔni taara Tawudenikaw fɛ yen fɛɛrɛ min sigilen don a bolo sa n'o o ye malidenko ye a taara o baara la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sa min ye Tawudenikaw kɔni ye olu kɔni bɛ Tɔnbukutu dugu kɔnɔna na u ka maaw ka ca ye lajɛ in yɛrɛ kɛra centre Ahmed Baba la baaraw ye tali kɛ sa malidenko Tawudenikaw yɛrɛ ka kuntilenna ye mun ye u b'a fɛ ka baara jumɛn kɛ gouvernement ye ɲɛfɔli kɛ u ye o la min ye kuma ɲɔgɔnyaw ye o tɛmɛna ministre Wage ale ni Tawudenikaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ u faralen ɲɔgɔn kan sa ka na ka baro sigi kɛ u ka gouverneur ye n'o o ye Uludu Medu ye ale tun b'a kɛnɛ kan o fana senfɛ fana farikolo ɲɛnajɛ min bɛ yen n'o bɛ sigi san o san kinw ni ɲɔgɔn cɛ o tako filanan fana o kurumukari ni baaraw kɛra kin min bɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen n'o ye Abaraju ye olu ka tɔn min bɛ yen n'o ye Renaissance ye ale ni Nasur ka bɔ Sarekena olu ye ko daminɛ kɛ salon olu de fana tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɔnjɔn kɛnɛ kan yaasa k'a ka tile ban sa min ye ministre colonel général de corps d'armée Ismaël Wage a taara Tɔnbukutu saniya baara min kan ka kɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen a taara o fana kɛnɛ kan kii min bɛ yen sa kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Sarekena ye ani Carrefour min bɛ yen n'o ye Bahadu ye u taara baara ninnu kɛ minɛnkuraw kɔni taara ka di Tɔnbukutukaw ma u bɛ se ka yɔrɔ saniya cogo min yanni biɲɛ ale cɛ Ismaël Wage a ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kunun ni kunnasini ko min ye Tawudenikaw ka taa fara jɛnali labɛnni baaraw kan ale ni Tɔnbukutu yɛrɛ dugu bɛ se ka saniya cogo min na a y'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ douanelakaw olu tun bɛ lajɛ la lajɛ min senfɛ sa minɛnkuraw kɔni dira u ka maaw ma minnu bɛ kɛlɛ kɛ ji kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Samayakaw fɛ yen douane maaw u ye nin ɲɛnajɛ in kɛ sibiri tɛmɛnen min ye douane ɲɛmaa ye ka taa se ministre Aliseni Sanu ma ani douane baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen inspecteur général de douane Amadu Konate n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan douane maaw kɔni nana ka bɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen na baara minnu kɛra douanelakaw fɛ san tɛmɛnenw na fo ka na se bi ma da dara o bɛɛ lajɛlen na waleya in bɛ tali kɛ mun na sa douane ale yɛrɛ ka san 65 sɔrɔli o ɲɛnajɛ de don sabula san o san min ye douanelakaw ye olu sigili sen kan u b'o ɲɛnamaya u ye yɔrɔ min jɔ nin ye Samayakaw fɛ yen ale kɔni bɛna kɛ kin belebeleba ye sabula u kɛlen don ka minɛnw caman jɔ yen douane o siyɔrɔw bɛ yen minɛn minnu bɛ yen n'o o ye jikankurun fitininw n'a belebelebaw ye olu bɛ u bolo maaw caman de bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye yɔrɔ in kɔni a lakurakurayara k'a dilan ka ɲɛ ka minɛnkuraw d'u ma batodenninw bɛ a la kuruncininw b'a la a fɔ o ma ko jet ski ale ni wabi bɔtu olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la o taara ka d'u ma sa yaasa u ka se ka baara kɛ ni musaka ninnu kɔni bɛ ka kɛ sa yaasa douane yɛrɛ ka se k'i ka cɛsiri kɛ ka dɔ fara musaka ale ka cogo bi halisa an ka jamana kɔnɔ na Aliseni Sanu a y'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la u sera ka baara min kɛ kɛnɛ ka ye min ye inspecteur général de douane Amadu Konate a ye hakililajigi kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye septembre kalo tile 27 san 1960 o de kɛra douane sigili ye sen kan san 5 tile 5 Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ min ye douane ye ale sigira yaasa ka se ka sɔrɔ yakubaya a daminɛ kɔnɔna sa polisi kɔrɔ ni gendarme kɔrɔ olu de tun bɛ a baara kɛ ani gardiw fo ka na se douane yɛrɛ sigili ma sen kan kosɛbɛ u ka se ka baaraw kɛ bololaminɛ ɲuman kun t'u bolo min ye douanelakaw ye bi u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ baara minnu kɛlen n'u bolo sa u y'olu caman yira maaw la min ye u yɛrɛ ka maa mafalen minnu bɛ yen n'olu fana nana sa jamana ka bɔ jamana wɛrɛw la olu ye nin baara kɛ douane yɛrɛ ka sɔrɔ ko u y'o bɛɛ lajɛlen da ɲɛnamaya kabini sɔrɔ yɛrɛ tɛ bɛrɛ bɔ fo ka na kɛ bi bi in na u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana wagandeko la o hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye kununko kari ye douanelakaw u ye tasuma don kiribikiribifɛnw ani fɛn minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka mago ɲɛ maa ye n'a bɛ maaw mago sa o tɔni 358 tasuma donna o la o kɛra jogarikaw olu fɛ yen kɛnɛ kan Keba Jalo ale tun bɛ yen a ye kuma di maa min ma sa o ye Mohamed Agboya ye n'o ye douane directeur danga ye Amadu Sanogo directeur de renseignement ka taa se Dawuda Kane ma n'o ye jo maire ye jogar maire ye olu bɛɛ lajɛlen kuma ta ka se ka laseli kɛ an ka jɛ ka olu lamɛn. An ye minɛ min jeni sɔgɔmada in na o ye an bɛ an ka 65e anniversaire de la création des douanes maliennes le 27 septembre 2025. Donc l'anniversaire c'était hier kunu an ye cérémonie dɔ kɛ brigade fluviale la bi an bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ ka fɛn jeni an ye min saisi an ka service de contrôle u ye minɛ min saisi depuis une année o ye direction de la lutte contre la fraude BMI ani section recherche u ye marchandise min saisi o de bɛ an ye o de jeni bi sɔgɔmada in na fɛn caman b'a la produits contrefaits, c'est-à-dire fura, les médicaments contrefaits au bas là, les produits alimentaires,
alcool, boissons alcoolisées impropres à la consommation, etc. Ani fenchaman de bala. Anyo de détruire son madaina. Généralement, ni un produit saisi parce qu'elle est déjà en contexte qu'on a au contexte 65e anniversaire. Mais nous avons présenté c'est que ni produit maintenant. Il est bon que la population ait produit nous destination émiée parce que souvent la population be au Réuniga produit nous saisira à Karatogodi. Bon, nous au saisira commission de devait sur place. En état commission présidée, pharmacie de commission présidée et au débat faire un watim na produit nous kanga jeni. Donc destination était produit nous na jeni ko. Mais il faut que procédure de gake. Nos procédures qui era au niveau de la justice, nous bana watim na on se organise produit au jeni. En bon cadre qu'on a là. Bon, nous amenons au Kacha. Et la question me posait, la question quand il parce que c'est le lieu qu'a agent fou. Agent nous conditions également souvent au prix de la perte de leur vie. Il y a Fambala. Bon, puis souvent pour nous mobile ni fait mon kono ni renseignement à tisser. Parce que oui pour nous nous souvent au blat dépôt ni font kono, en meilleur renseignement ni font de travail pour que produit cassé cassé. Yafambala donc à bord kacha souvent avec bo en jamana en kerefe jamana nuna kasoro kado mais toujours en bien dans notre rôle de veille Yafambala parce que en mission est la population protégée dans le cadre de la protection de la santé publique donc en beau cadre qu'on a là voilà. Merci beaucoup. Et au cas 65e anniversaire billet moufo matériel mon nana bi hakefo tala vraiment ni yeni ko douane sera kan saisi foli kanga duma service fon fa nyesini me nyanam na fon kelalima vraiment foli kanga duma parce que me be anga demsonu ga armade a tien abi bo jamana mo ko ka do en faire mais jamana ni mo o be barala mais mumu nye oluka juguye no anga douane ani service mumu sigilembe no kelali kama kuma mi maunda o e ka foli ke mo be ni se ko demani barala ku demanina parce que nini bara nyana bolo jamana don mu ku yeraye demsenu mu ku yeraye vraiment kuma on klinga kuma e folie dora nini ko ina ku chesri bara en fait surtout au presse yere ka fana fo parce que ni aye habillé abidon au de bina keneka ka jataw ka kuma lasi sona douane wo au sesi wo brigade fon fembe ko nyesini men kelale ma vraiment folie be en bolo ka nyesuma bon ni so jati foka ban parce que bibina tasma fleka ken munabe ni nunu kuma soro ni berbe me utiliser a kololo haga futala a cheni haga futala donc nunu soro la bi ni sewara ko sebe alsa kuma min be ka barka da o ka chesiri dolone ni bara en ko merci aywa nambara jogar la sa ama kunda sisa CCB malien munu me États-Unis ka ofi krengrene la Georgie ulu nu ka nyamaba no ye Mamadou Balo ye ulu koni ye malika yerema horonya ales baraw ke ay minemi jeni somada ina masami Mahamadou Balo ye ale taraka ke u ka to nyamaba no Georgie malien munu me Georgie ni ye atako flana esa u ka président d'honneur o ye Mamadou Simaga ye sika kone ale fana tume kenega o kerefe kata fara mamunga sano o ye dafe ale ni Sissoko olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ Sikakoro nɔfɛ Mali fédération athlétisme ɲɛmaaba n'o ye Idrissa Ba ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara Ousmane Jara kan ni ale ye athlète kɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa sisan Georges kaw fɛ yen min sɔrɔla o kɛnɛ kan k'o fana yira o la a bɛ se ka faamuyali kɛ o la cogo min na ayiwa Balo n'a ka maaw an b'u fo k'u sans flamme de Farakaba. Donc, à la le président Balo est là tout le monde. Nous devons faire un soutien. Nous devons faire un soutien. Pour le bidam d'abord du monde, on a un sage joué. Un sage moubi, un cochou à l'éclé, ou bien un conseil au dama. Kadatou Maïna, les gens comme sage dodo. Donc, on va faire un peu de temps. Donc, on va faire un peu de temps.
waleɲuman dɔn Boubacar Konaté l'ancien président k'a fɔ ka waleɲuman dɔn u ka photow bi yan nɔ an bɛ tila k'u ka photow d'u ma an ye honneur sɔrɔ bi monsieur Idrissa Ba b'an cɛ la bi athlétisme président kɔrɔ an y'a sɔrɔ bi an ye chance sɔrɔ k'a sɔrɔ bi an b'a fo k'a fa filɛ nin ye cɛkɔrɔba filɛ nin ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a nana an ka fɛn na a ka ekɔliden de Jara ye Jara filɛ nin ye ale de bi comment dirais-je sɛbɛnni k'an ka bureau la kuma bɛɛ ni mɔgɔ min t'a dɔn Jara filɛ Ousmane Jara vraiment Ousmane Jara i tɛgɛ kɔrɔta bɛɛ k'i ye fana c'est ça a ka ekɔliden fana ye Kɛtu Mayiga ye an kɔrɔmuso madame Kɛtu Mayiga donc Aboubacar Aïdara deux ans kɔnɔ an ye fɛn fila kɛ ka graduation fila kɛ ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan keminati an y'a kɛ fana dɛmɛ fana an ye dɛmɛ kɛ fɛn bɛɛ confiera an na an ka mandat kɔnɔ an y'a bɛɛ kɛ mais o kɔrɔ tɛ ko fɛn bɛɛ ɲɛna fɛn dɔw bɛ yen a kun bɛ biro sariya la an y'a appliqué a ma se ka bɛn dɔw ma donc an bɛna assemblée kɛ ni assemblée kɛra an bɛna dɔw bɔ a la n'o ye ni mɔgɔ somɔgɔ sara an n'a ti biro la k'a bila biro kan donc o kun y'a la a digira mɔgɔ caman na an bɛ hakɛto kɛ jaba fɛnw na an bɛ hakɛto kɛ bɛɛ fɛnw na donc ni sadiri ni assemblée fɔlɔ bɛ kɛ an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka ye bɛɛ bɛ se ka proposition kɛ cogo min na proposition de b'a to an bɛ se ka ko caman kɛ a y'a faamuya jama ka hakɛto an ma se ka fɛn bɛɛ kɛ an b'a bila kama an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ donc ne tɛna kuma caya n bɛna kuma di an bɛ taa sisan Georges kaw fɛ yen min sɔrɔla Kɛnɛda o la a bɛ se ka faamuyali kɛ o la cogo min na ayiwa Balo n'a ka maaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko 22 fɛti k'a jara Siga Kone k'an b'a yɛrɛ fo cɛsiri ni wulikajɔ la malidenw u bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'i sen don u ka ko la an b'a fɔ o la kosɛbɛ ko halisa Ala ka garisɛgɛ foni n'an bɔra yen an bɛna Bamakɔ CICB ale kɔnɔna na min ye université min bɛ yen n'o ye sanayɛlɛ kalanso n'o tɔgɔ dalen don Kanku Musala olu ka denmisɛn minnu bɛ yen n'olu ka kalan banna pharmacie ni dɔgɔtɔrɔko ta nasira fɛ olu ka jɔnjɔnw dira u ma kununko kari nin kalo tile 28 waleya in kɔni kɛra sa min ye ekɔliden ninnu ye san 2025 taw don Kanku Musa olu kɔni ka jɔnjɔnw dir'u ma mun ye promotion pharmacie ye o kɔni tɔgɔ dara Ousmane Dumbiala min ye médecine promotion ye sa o kɔni tɔgɔ dara min ye Ala ma hinɛna Adama Jarala kalanden ninnu somɔw u baw u faw n'u mɔdenw n'u mɔkɛw mamusow u bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan sa ka na denmisɛnnin ninnu senkɔrɔma don ni ɲɛnajɛba in kɛnɛ kan Nfamara Berté ale tun bɛ a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Oni baraji beni ce yɛrɛ ye ne diplôme in m'a dédié déjà n fani ba la n mamuso filaw kelen décédera Ala ka hinɛ a la kelen dɔ in filɛ ne ye yan nɔ Ala ka mɛn an kɔrɔ halisa ne ka ambition maintenant actuellement c'est d'être cardiologue inchallah en cardiologie interventionnelle. Franchement, vous pouvez venir, c'est une question de volonté et aussi de courage. Mais quand on veut, on peut. Que ce soit que vous soyez une femme ou un homme, chacun, ça dépend de votre volonté à vous-même. Parce que rien ne peut vous empêcher de faire ce que vous voulez et personne ne pourra vous empêcher de faire ce que vous voulez. Ne Madame Kane Djeneba Konaté. Mariam Traoré, mon sœur ne. Awa bi doyi nse wale mbalo bi hera doyi. Mbe duwawu kɛ Ala ka hɛrɛ tɔw yira an na ka kɔta yira an na si ni kɛnɛya kalanw nɔgɔyara cogo min Ala ka baaraw nɔgɔya ka furu nɔgɔya nin vraiment bi ne nisɔndiyara n tun man kɛnɛ dɛ n ye efforcé de nin kɛnɛ in nin ye hɛrɛ tɛnadiya kɛnɛ ye Ala ka kɛ hɛrɛ ye Ala ka denmisɛnninw balo k'a ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na si ni kɛnɛya di Ala ka baaraw nɔgɔya bɛɛ ni garijɛgɛ don Ala ka baaraw nɔgɔya furu fana Ala ka furuso ɲuman d'a ma n b'o ɲini Ala fɛ aw yɛrɛ ni ce Kasimu a ye n bonya
ala k'a bonya. An b'a Ala fo k'Ala barikada parce que nin ye tantôt n'a fɔra a y'a daminɛ gɛlɛya la k'a laban nɔgɔya b'a kɔnɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ quoi. N'an bɛ dugawu de kɛ diplôme in Ala k'a fɔ kɛ yɛrɛ Ala k'a nafa la bɔ a la a k'a cɛsiri hali bi Ala k'a tɔ nɔgɔya quoi. An kɔni an nisɔndiyalen don tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔndiyalen don i yɛrɛ ɲɛ b'a la famille bɛɛ bɛ yan baw bɛ yan kɔrɔw bɛ yan hali korokaraw bɛ yan nɔ bamusow bɛɛ bɛ yan nɔ bon n bɛ conseil min fɔ yen hali bi a k'a cɛsiri parce que fɛn min don a ma nɔgɔn i ni dɔw bɛ bɛn a bɛ nɔgɔn olu bɛ mɔgɔw tɛ kelen quoi docteur kɔnɔ i bɛ bɛn n'a mɔgɔ qualité bɛɛ bɛɛ quoi hali bi a k'a cɛsiri Ala k'a dɛmɛ Ala k'a n'a dɛmɛ quoi. Ministre Mahmoud Dafe ale bɛ taama la kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la a selen yen sa a kunbɛra maa min fɛ o ye Mali lasigiden n'o ye général de Abdramane Babi ye ale y'a kunbɛn Amadou Opa Cham ni o ye Mali lasigiden UNESCO kɛrɛfɛ o fana tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa yira sa ko min ministre Mahmoud Dafe diɲɛ seleke naani seko ni dɔnko tigilamaw olu de bɛna taa ɲɔgɔnye kɛ Espagne kaw fɛ yen UNESCO ale ka yamaruya kɔnɔna na ɲinan san kɛra seko ni dɔnko san ye Mali ɲɛmaaw fɛ o la sa min ye général d'armée Asimi ale kɔni ko sa a ka ministre n'o ye seko ni dɔnko ministre o ka ye nin kɛnɛ kan Mahmoud Dafe ka kuma bɛna tali kɛ min ye diɲɛ seleke naani seko ni dɔnko kɛnɛ kan sa bɛn ni kelenya kalan ani yiriwali ka taa se Mali yɛrɛ ka ko olu ɲɛfɔli ma Mahmoud Dafe ka taali fana senfɛ fana a yirala k'a fɔ ko ani diɲɛ maa mafalenbaw bɛna ɲɔgɔn ye ani farafinnataw minnu bɛ seko ni dɔnko baara kɛ lajɛ in a bɛ ka kɛ Barcelone kaw fɛ yen UNESCO ale ka lajɛ don n'an bɔr'o la sa an bɛ taa min ye Kuala Lumpur kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Malaisie Mali ale dɛmɛtɔ minnu bɛ yen n'o ye INPS ye Kanam ni CBCS n'a ɲɔgɔnnaw olu kɔni bɛ lajɛla ye o baaraw daminɛna bi nin kalo in tile 29 n'o ye septembre kalo tile 29 ye a bɛ taa kun fori octobre kalo ale tile 3 kɛnɛ ka sa min ye maa 1500 o de nalen don ka bɔ jamana 164 na a yɛrɛ se k'a fɔ ko caratigɛ jɛkulu minnu b'a kɛnɛ kan sa o ye 338 ye fɛɛrɛ in kɛ kun ye mun ye Kanamu INPS ani ANAM n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛɛrɛbaw sɔrɔ cogo min na ka se ka baara kɛ ka kɛ ni min ye ɲɔgɔn dɛmɛw ye baarakɛdaw la ale ni baara minnu bɛ yen n'o ye social baaraw ye k'olu sigi sen kan DNPS ni DNPS ale bɛ kɛnɛ kan Mali tɔgɔ la n'o ye an ka jɛkulu sigilen don min bɛ caisse nationale de l'assurance la sécurité sociale CNSS INPS Kanam ANAM ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan ye Mali ale tɔgɔ la o y'a yaasa k'a fɔ ko baara in kɔni daminɛni la min ye yaasa ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka sinsin tɔpɔtɔli ka se ka sinsin ko fo san 48 maa min bɛ yen sa ne ale yɛrɛ ye kɛso ninnu ɲɛmaaba ye Mohamed Azman bin Aziz ale de ye nin laseli kɛ kuma daminɛ na u y'a yira sa ko min ye assurance ninnu ye u kan k'u cɛsiri yaasa ka se ka o laɲini sabati Malaisikaw ka premier ministre ale y'a yira sa n'o ye Yab Danto Seri Amawar bin Ibrahim ye a ko ko olu ka cɛsiri ka taa ɲɔgɔn dɛmɛ fan fɛ ka taa kɛrɛfɛden kɛlɛli la ka taa se maanifin tɔpɔtɔli hukumu kɔnɔna na o tɛ bila ko ye musaka min don maa mafalenw de bɛ ɲini ka se k'a baara kɛ minnu b'a baara ɲɛdɔn yɛrɛdi dan don sabula k'i mago don maaw la maaw bɛ se ka kɛ cogo min na o de y'a to 100 sarada la olu fɛ olu ta ye 60 sɔrɔ bi u ka jamanadenw minnu dɛmɛ bɛ se ka kɛ u ye k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna na sa u bɛna dɔ fara o kan baara min n'olu sera k'a kɛ tɔw ka se k'i ɲɛmada olu ma cogo min na k'o ko sigi sen kan ko o y'u ka laɲini ye New York kaw fɛ yen Mali premier ministre ale ni jamanadenw ye ɲɔgɔn ye malidenw caman taara kɛnɛ kan k'u ka dantigɛliw kɛ an balimakɛ Mohamed Kante ni ale yɛrɛ ye IEM ɲɛmaaya kɛ n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don waati na New York ma ale fana ye dantigɛli dɔ kɛ o kɛnɛ kan an ka jɛ ka Kante ka laseli lamɛn premier ministre ani malidenw ka jɛrɛ ale senfɛ. Bonsoir. An ka foli bɛ se maliyɛn bɛɛ ma. An bɛ kɛnɛ min kan bi an bɛ maliyɛn ka kɛnɛ de kɛ. Sani ka kuma daminɛ n bɛ permission demander an fa fɛ. Ɲagate kuma dɔ n bolo k'a lase jama ma n bɛ se ka. Merci. Bonsoir le peuple malien. Ni président bɛ ten jago. An ka foli bɛ se maliyɛn bɛɛ ma. An bɛ jamana kɔnɔ bi bi in na. An bɛ kɛlɛ la. Mali bɛ kɛlɛ la. Foli maliyɛn bɛɛ k'u dɔn.
Nos généraux qui sont au pouvoir pour diriger le Mali, ou le Mali dirigera pour leurs propres intérêts, ou Mali dirigera Mali quoi dégoût, séguin, souffrance, nyani, on nous pousse pour diriger le Mali. Nous recevons Fentima Fourma, Fentima Peroula, la docilité, diffamalité, mais on t'aura toujours sur les pieds pour défendre les intérêts du peuple malien. Yes. Les intérêts personnalistes, les intérêts égoïstes, en gros d'Abla, faisons face aux intérêts du peuple malien. L'intérêt du peuple malien, avec John Bolo, avant Malin Bolo, en Malin c'est pour aider, soutenir nos autorités qui nous dirigent aujourd'hui. Yes. Mais maman bari mokola parce que animul menwana autant il faut dire oui parce que en autre topo Mali que Mali le tel pour poisson j'enfant trahison campagne d'investigation diffamation calomnie avec lesquelles contre nos autorités. Yes. C'est à nous d'ouvrir les yeux. C'est à nous de bien voir l'objectif et l'intérêt du peuple malien. Nos autorités qui sont là aujourd'hui, ou tiens d'ora kama, ou bien en malien le cas intérêt kama. Nous cas intérêt personnel le semence ou nous cas wari ne utara. Kama lito malien bolo souffrance. Old Miami, Bibina, malien, chef Farah Demiselunga, Makoroka, Ambeganga Famode. Amesra Famode Mani c'est les informations. À la population de village là, à Estabali, ou voir Mondama, ou voir Bifondama, à Dabla, parce qu'à part de yes. Amsam Gatouli, l'information est la clé de la guerre. Naïm Koutoua Amarola, Naïm Koutoua Amarola, en cas d'information de la famille, Akra pour Sukunda, Akra Sunamukunda, Akra Garikunda, Akra Sabakunda, Akra information là, elle est à Souma, pour qu'Amsaka, Akra Samusu Koucho, parce que j'en fais une fois. Ah, drone Mamboulou. Ah, chat Mamboulou. Ah, vous pouvez faire mais, ni information de, on sait qu'à route téléphone. Alors, une fois, Alissa, comment tu as une proposition de Mamboulou? La première proposition, à mon excellence, monsieur le Premier ministre, a essayé au niveau de l'armée malienne de créer une branche uniquement pour l'agriculture. Une branche uniquement pour l'agriculture au sein de l'armée. On branche composée de Mouni. On a des candidats qui sont présentés au concours de l'armée malienne. Mais pour les propres uniformes en Yéro ou là, il ne faut pas les rejeter de la société. À essayer de créer pour les récupérer. Nous prenons au sein de l'armée, cette branche de l'agriculture. Kokan kibaru la sa ama yira la ka fo vie capitaine Ibrahim Traoré suro ale tume Burkina jabarani na ani teleso ni radio so chama na ya Burkina ka ɲɛfɔli kɛ miniti 90 kɔnɔna na a ka baara taabolo la sɛnɛko ta nasira fɛ baganmarako ta nasira fɛ dungafa kalanko yɛlɛmali a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Burkina kɔni bɛ révolution de la démocratie ko kuma tɛ yen o fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan o kan ka baara kɛ cogo min na kalan yɛlɛmaliw a kan ka fɛɛrɛ minnu sigi la AES ko Burkina ni Côte d'Ivoire cɛ a y'i da don nin bɛɛ la ni Ala sɔnna a ma sini an na segin nin kuma la belebelebaw kan a bɛ se k'a faamuya cogo min na Ibrahim ale ye laseli min kɛ maa caman y'i sigi k'a lajɛ Burkina halisa komi an bɛ yan sito o bɛ sen na jamana caman kɔni nalen don sa ka na baara kɛ Burkinakaw fɛ yan seko ni dɔnko ka tana sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bolola baara kɛ n'o ye artisanw ye olu caman nalen don u y'a yira sa k'a fɔ kɔni min ye su 3 ye o sigira sen kan Burkina tɔgɔla su Mali tɔgɔla su ani Niger tɔgɔla su o baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra su dɔ ni ɲɛnajɛba ye ɲɛnajɛ min ni o jaar'u ye kosɛbɛ an b'a yira sa k'a fɔ min ye Burkina hali bi
baara mun bɛ senna sa a yira k'a fɔ ko min ye denmisɛnnin kɔni maa 144 n'o ye surasi denmisɛnninw ye olu tilara kalan na u ka Georges Nɔɔmo o ka kalanso kɔnɔna na ni ala sɔnna ma u ka qualification olu kan ka sigi sen kan fan wɛrɛ fɛ sa Burukinakaw u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye diɲɛ seleke naani tɔgɔladon bɛ yen n'o sigilen don tourisme na o ta ko 40 na Burukina kan ka o fana ɲɛnamaya ka yɛlɛmaliw kɛ baaraba minnu bɛna sigi sen kan ka se ka olu ɲɛfɔ Laginɛkaw fɛ yen Laginɛkaw ka furancɛla fanga ɲɛma n'o ye Mamadu Dumuya ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko kalata min kɛra ni o ye sariya sunba kalata ye 100 sarala ni 99 ani 89 buruburu 3 sɔrɔla ko b'a to sa u ka se ka jamanakuntigi kalata kɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi kalata kɔni ye ni ala sɔnna a ma o bɛna kɛ décembre kalo tile 28 Laginɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ référendum min kɛra kalo tile 20 septembre kalo tile 21 o jaabi sɔrɔlen kɔfɛ Algérikaw bɛ wuli ka jɔ la sa nɛgɛsira kura k'o sigi sen kan k'a daminɛ Tunduf ka taa Ngara ani Jebile yaasa o bɛ se to ka ɲɛ cogo min na ka ban ɲinan san in kɔnɔna na u ko n'o kɔni kɛra sa min ye u ka nɛgɛbɔyɔrɔba dɔ bɛ yen u na se ka taa o kɛnɛ kan Uganda jamanakuntigi n'o ye Yoweri Museveni ye ale bɛ fanga la kabini san 1986 san u y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko jamanadenw ko ko a ka ta ko 7 k'a ka o ɲini sabula a ye baara minnu kɛ jamana kɔnɔ nin waati laban ninnu na ko o kɔni b'a to ka se ka sigi sen kan septembre kalo tile 23 sa maa minnu bɛ yen n'olu kan ka kalata baaraw kɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye a ka baaraw kɔni bɛ yen san 81 Yoweri Museveni parti belebeleba min b'u fɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka cɛbɔ don k'a k'a jija min ye maa 2 million ye olu tɛgɛnɔ bila sɛbɛnw na sa k'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi Yoweri Museveni k'a ka se ka wuli ka jɔ kɛ basigi ni lafiya min n'a y'o sigi sen kan o ka se ka kɛ Donald Trump ale ye Colombie jamanakuntigi kɛ ka bɔ États-Unis kaw fɛ yen min ye Colombie jamanakuntigi ye ale kun nana Nations Unies ka lajɛ la lajɛ min senfɛ sa min ye Gustavo Petro ye ale kɔni y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko min ye États-Unis ye o ti ka baara kɛ fiyewu Palestine ka se ka lafiya wa a ka kumaw fana na a ye welewelemada kɛ ko min ye Palestine ye kɛlɛkɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sigi sen kan ka taa Palestine bɔ bolo la o la sa min ye maa kofɔlen ye a tila ka ye jɛrɛ wɛrɛw la jɛrɛ min na sa ni maaw bɛ ka Palestine dɛmɛ kosɛbɛ New York o k'u kɔnɔna na o la sa u yirala k'a fɔ ko ale kɔni gɛnna a ka minisiri min bɛ yen n'o ye Arnaldo Benedict ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko Trump kɔni ye min kɛ nin ye k'o tɛ waleya ɲuman ye jamana ɲɛmaa k'a gɛn ka bɔ k'a sɔrɔ visa b'a bolo k'o man ɲi ko nka k'olu b'a dɔn min don bi olu fɛla ni ninnu fɛlaw tɛ kelen ye o de la u kɛlen don ka degun ta ka ɲɛsin olu ma Nations Unies kɛnɛ kan Benjamin Netanyahu ale ye kuma ta don min na sa ko jama kɔni wulila ka bɔ kɛnɛ kan turuntuli ani kɔrɔmatigɛliw maa minnu bɛ yen n'olu t'a fɛmaw ye olu kɔni bɔra nka dɔw tora kɔnɔna na ka se ka a ka kumaw ka olu lamɛn Corée du Nord ale y'a yira sa k'a ye misiri dilan misiri min bɛ se ka taa bi fo États-Unis ka taa gosili kɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko baara yɛrɛ ma ban fɔlɔ k'a b'a kuncɛ olu la u bɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ baara in n'a bɛna se ka ɲɛ Libikaw ko ni ala sɔnna ma ko kalata bɛna se ka kɛ yen kalo 12 fo ka taa se kalo 18 ma nka min ye diɲɛ seleke naani maaw ye ani Nations Unies k'olu ye fɛɛrɛ min sigi sen kan jamanaden dɔw ma sɔn o ma u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Nations Unies kɔni se bɛ yɔrɔ minnu na k'u bɛna n'a lajɛ ka kalata kɛ yaasa Libi ka se ka bɔ nin na maa caman kɔni y'a yira ko farati bɛ baara in na sabula jamana in fan bɛɛ lajɛlen bɛnkan tɛ a ko la Benjamin Netanyahu ale ye wuli ka jɔ kurakuraya tuguni kurakurayali min hukumu kɔnɔna na sa a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Israël ye ko jɔrɔna bɛ a la sabula ani Donald Trump ye ɲɔgɔn ye Trump ka ɲɔgɔn ye senfɛ o y'a yira sa ko sɛbɛn dɔ b'a bolo a k'a jija sa min ye Palestine kɔni ye mankanw ni kisɛci ninnu ka dabila ye wa min ye Palestine ye a ka sigi a ka Palestine hukumu kɔnɔna na Argentine jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a yira sa ko ale tɛ fɛ fiyewu min ye Benjamin Netanyahu ye o ka s'ale fɛ yen n'o ye Israël premier ministre ye a ko k'a jɔrɔlen don ko ni a taara ye mankan kana taa wuli Argentine dugu kɔnɔna na bi bi in na min ye jamanakuntigi in yɛrɛ ye n'o ye Mieli ye ale yɛrɛ fɛlen tɛ kosɛbɛ ten Argentinekaw fɛ yen sabula dugudenw u y'a yira k'a fɔ ko a ka surun Israël la kosɛbɛ Iran y'a yira sa ko a kɔni bɛna a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Liban ma ale ni Hezbollah waleya minnu bɛ ka kɛ u la bi a y'olu kɔn kosɛbɛ Conseil de sécurité o bɛ ka baara minnu kɛ ko o dɔrɔn ma bɛn ale ma min ye Teherankaw ye sa olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye diɲɛ seleke naani bɛ ka gɛrɛtɛ fɛn fɛn ta ka ɲɛsin ninnu ma olu t'olu si lakodɔn Israël halisa maa fa bɛ ka to sen na min ye Gazakaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko kɔni ko maa 100 ɲɔgɔnna olu fara kunun o tile kɔnɔna na kɛnɛyaso dɔgɔtɔrɔso ale ni baarakɛyɔrɔw su kɔni k'o bɛ ka caya maa joginnen o bɛ taa se maa 168 na bi min ye kabini octobre kalo san 2023 fo ka na se bi ma so minnu binna yɔrɔ minnu tiɲɛna fo ka taa se min ye alikaba ladege minnu bɛ yen
olu bɛɛ lajɛlen kari a yɔrɔ ninnu na an ma sumaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka maa 2 bɛ yen olu bɛ israɛlɛnw bolo u t'u k'olu kunnafoni sɔrɔ tuguni wulikajɔw bɛ se ka kɛ cogo min na sa yaasa ka se ka nin kɛ o hukumu kelen kɔni kɔnɔna na jamana dɔw y'a yira sa k'olu bɛna na Palestine lakodɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye Itali ale ni Allemagne ani Afrique du Sud ni Liban ninnu olu caman weleli kɛ sa yaasa kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min na Gaza kaw olu fɛ yen Ukraine ani États-Unis min ye États-Unis ye ale kɔni ko sa k'a bɛna missile dɔw di Ukraine ma nka a bɛ tɛmɛ OTAN jamanaw fɛ yaasa Ukraine ka se ka baara kɛ n'o ye Donald Trump ye kunnafoni in lakodɔn k'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna n'a lajɛ n'a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ale États-Unis kelen kɔnɔna na kunun ko min ye chrétienw ka so dɔ kɔnɔna na n'o ye mormɔnw ye a yira sa ko Michigankaw fɛ yen kɔni maa dɔ kɔni sigana maa dɔ san 40 ale kɔni bɔnna a nin na maa fɛ maa min bɛ bi ni o ma se ka dɔn wolomasiri saba kɔni bɛ wuli ka jɔ la a ko hukumu kɔnɔna na min ye kɛrɛnkɛrɛnna Michigankaw fɛ yen se bɛ se ka kɛ nin ko la cogo min an b'an ka kunnafoni kuncɛ ni min ye o man di an baarakɛɲɔgɔn ni ale bɛ lesɔr la Abubakar Traore kunnafonidila don ala y'a ka kalifa minɛ a la maa min don a kɔni tun bɛ baara kɛ AMAP la agence ale ni journal yɛrɛ la nin kalo in tile 28 n'o ye kunungo ye ala y'a ka kalifa minɛ a la ale yɛrɛ bɛ bɔ Sikasokaw de fɛ yen AMAP a nana baara daminɛ min ye san 2018 a kun yirala sa k'a fɔ ko min ye politiki kunnafonidiw jamana kɔnɔna na a kun ka a baara bɛ tali kɛ o la maa minnu sa a kɔni kun nisɔn ka di kosɛbɛ min ye fɛɛrɛw caman tun b'a bolo kunnafonidiko ta na sira fɛ baabu sigili politikiko ta na sira fɛ a kɛra maa ye maa min ye baara kɛ ni kunnafoni yɛrɛ baara hukumu kɔnɔna ye a ye baaraw fana caman kɛ kɔsa in na jamanakuntigi ka pankurunko kuma min fara n'o kiiri tun bɛ sen na a y'o baaraw kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen se a dan na min ye wolomasiri tabaw ka baaraw ye olu fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la DIRPA ani olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka fara a ka nin dɔnniba ninnu bɛɛ lajɛlen kan n'a ka seko n'a ka faamuyalika ninnu bɛɛ lajɛlen diinɛ o fana kun matarafalen n'a bolo sabula seli waati kɔni si kun tɛ tɛmɛ a kan armée maaw ani DIRPA maaw olu kɔni y'a lakodɔn jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ fana na a kun bɛ taa ani cɛlatigɛ jakulu maa min don a kun danganen don a kan k'a fɔ sa maaninfin foyi tɛ faso bɔ baara ka se k'o kɛ min ye Abubakar Traore a ka janajaw kan ka kɛ Sikasokaw fɛ yen an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛn ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna a ma Falaye Keyita k'i yɛrɛ fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na sabula min ye nin émission ninnu ye an bɛ k'a kɛ k'an to Wagadugu nka i kɛlen don ka sɛrɛ sigi a ka se ka kɛ ka ɲɛ a k'an bɛn sini. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.